e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya maaw olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen don tunga lafiya maaw olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Utukalo tile 3 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila daminɛla bi an ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye utukalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2022 a ye fɛn min ye fulaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ n'an ko ma ko Tapital Pulako a ye o maaw ni ka u bisimila min ni a ɲɛmaya yɛrɛ bɛ minisiri kɔrɔ dɔ bolo n'ale bɛ wele ko Abdou So a n'u ka sigi ka kuma o kɔnɔna la Abdou So ale ye kuma ta kuma kɔnɔna la fɔlɔ sa a y'a yira k'a fɔ ko bingani wale min bɛ ka ta ka an ka finitigilakaw olu sɛgɛrɛ olu kɔni ka ni fara ɲɔgɔn kan jɛkulu in bɛ o kɔn fɔlɔ ka tila ka taasi bila kɛ ni ka ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ntanyana ni bingani wale o la ka taa se an ka finitigilakaw olu masa taasi bila kɛra ka taga olu yɔrɔ la an ka minisiri ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye ale ka kumakuncɛ kuma la a y'a yira k'a fɔ ko fila bɛɛ lajɛlen tɛ karɔgɛlɛn diinɛ tigilama ye I n'a fɔ karɔgɛlɛn diinɛ tigilama bɛɛ fana tɛ fila ye cogoya min na o de la sa ko fɛn min ye Tapital Pulako maaw ka kuma min ni a sera olu ma sa u bɛna kuma ninnu ni ka a ta ka se Colonel Asimi Goita ma walasa ɲɛ bɛ ka se ka sɔrɔ u ka kow la cogoya min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ani Tapital Pulako maaw kɔni tun ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya avril kalo tile 6 tɛmɛnen san 2022 o kɔnɔna la karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw fagalen anw ka finitigilakaw fɛ murakaw fɛ yen nɔ u ye sigi ka kuma kɛ o la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye bonikaw olu fɛ yen nɔ sa boni ale bɛ Douanza bolimafɛn belebele dɔ 19 ni an ko ma ko camion ni ale kɔni tun falen don minɛnw de la kosɛbɛ fɛn min ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw sa olu kɔni kɛra sababu ye ni ka tasuma don ni bolimafɛn 19 in na ka a bɛɛ lajɛlen ni ka o jeni u ka laɲini yɛrɛ kɔni tun ye fɛn min sa o de ye ka se ka kɔngɔ k'o ladon dugu kɔnɔna la fɛn min ye Sahel Aviation Service sarali sa lɛrɛ 72 o de dilen don u ma an ka pankuru jigiyɔrɔ kɛnɛba ɲɛma o fɛ sa walasa u ka se ka u bɛ maaw lajigini min kɛ u dagayɔrɔ o la yen nɔ ka taa se finitigilaka dunanw olu ma sa o kɔni a ɲinina u fɛ u ka o baara ni ka a lajɔ teliyara ka sababuya kɛ an ka pankuru jigiyɔrɔ o tɛ dunan bisimila yɔrɔ ye dugu bagan maralaw kɔni ye san caman ni ka o kɛ jigilatigɛ o kɔnɔna la sa ka sababuya kɛ u ka misiw o de kɔni bɛ suɲɛ sanga a n'a ka wagati maa lakodɔnbali dɔw olu kɔni fɛ fɛn min ye donsow ye sa olu kɔni de farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka tɛgɛ da nin zonba 3 ninnu olu ka u kɔni tɛgɛ da u ka juillet kalo alo kɔnɔna la san 2022 nin wagati
wagati na kalanblaw ulu kɔni be sena o kɔni mana kɛ wagati mina sa fɛn min alikuranɛ kalan o baara ulu kɔni fana be daminɛ ni y'a ta ko 12 de ye min ni alikuranɛ kalan durusili o bena kɛ kalanden 100 bɔɲɔngo o fɛ Gawokaw ulu fɛ yen nɔ a bɛ ka kɛ kalanso mina sa o de ye Mohamad Uldo Abali ni bɛɛ b'ale ma ko Dina ni kalanso in kɔni u bena kalo 1 ni ka o de kɛ alikuranɛ ale durusili la denmisɛnw ulu kunna a kalani ani a fɔli la a bɛ kɛ don o don tɛnɛn fo ka taga se alamusa o ma ni kalansoba in kɔni ale ɲɛma ka fɔla sa ale kɔni ka baara kɔni ale bɛ tali kɛ fɛn min ka sa o de ye bonya ani karama ye. Ni wagati na dɔ kɔni faralen no jamana kɔnɔna la fɛn caman o sɔngɔ kan balo kɔni dɔ farala ale sɔngɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna sa malo dɔrɔmɛ 20 o farala kan kokura balo min yɛrɛ sa ni o ye malo ye ale kun bɛ feere sefa wari dɔrɔmɛ 70 ka taa se sefa wari dɔrɔmɛ 90 ma n'o ye a kilo ye sa a bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 80 ka taa se sefa wari dɔrɔmɛ 100 ma o yɛrɛ o bɛ sɔrɔ malo ale suguyaw olu fɛ an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ fɛn min ye jagokɛlaw ye ka taga se sannikɛlaw olu ma ni kɔni kelen bɛ ka bɛɛ lajɛlen de degun. Kan kɔni duruntura bololɔ kana fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka jamana kɔni marabagaw bɛ na maaw ta walasa ka se ka finitigilakaw ni ka olu dɛmɛ u ka baara la fɛn min ye kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ye n'o ye état major général ye ale ye nin kuma ye ni ka a galontigiya k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ ka taa i ka ci la k'a sababuya kɛ nin kuma in kɔni tɛ tiɲɛ kuma ye ko maa dɔw yɛrɛ de kɔni sigilen bɛ bololɔ kana la u ka sira tɛ fosi la ka se ka maaw ni ka olu hakiliw ka olu wasuwasu olu kɔni ka laɲini ye o dɔrɔn de ko bɛɛ ka i hakili to i yɛrɛ la. To halisa an ka finitigilakaw olu ka kunnafoni o kɔnɔna la état major général a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko a kɔni tun yɛrɛlu la k'a fɔ ko fɛn min ye kalogɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔ ye k'olu kɔni tun bɛna bingali ta ka Sogolon dugu ale sɛgɛrɛ juwe kalo tile 26 tɛmɛnen a kɔnɔna la sa u kɔni wulila ni ka taga ni maa ninnu ka t'u sugusugu fo u dagayɔrɔ la o kɛra utu kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen u taar'u sɔrɔ yɔrɔ min na sa o de ye Jabali Kura kungo kɔnɔna Koromanbugu kungo kɔnɔna ale ni Filanbugu kungo kɔnɔna o ye u kɔni ni maa ninnu ni ka u sugusuguli sa untigilakaw ka bolimafɛn kelen kɔni tun bɛ u bolo n'u kun y'o minɛ kabini san 2019 u ye o minɛ la ka taga se u ka maramafɛnw fɛn minnu fana bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye ka mugujugu ni ka o dilan u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ u ka téléphone portable n'aw ye bolola téléphone ye sa u ye olu bɛɛ lajɛlen ni ka o minɛ maa dɔw yɛrɛ tun bɛ u la sa olu kɔni tun bɔra kalogɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw olu bolo u ye tɛgɛ da olu kan nin wagati in na halisa ɲininiw olu bɛ sen na. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ne k'a da kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman na hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na tunga lafiya an ka kunnafoni a jukɔrɔma don dɔ b'a ye ale de an bɛ tunga lafiya cakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u ni timinandiya u ni sɛgɛn u ka baara ale kɔnɔna la e maa min de bɛ yen sa ko terrain bɛ i bolo titre foncier walima permis d'occuper de don i t'a dɔn i b'a jɔ cogoya min na a b'i bolo a mɛnna terrain ta i k'ale tunga lafiya ma o ma o k'i ka so jɔ damu ale ni hɛrɛ la ka d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ e de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka fana ko wari tɛ i bolo kɔrɔ ka se ka i ka terrain jɔ o ka nɔgɔn i sen tunga lafiya ma olu ka tɔn na kalo o kalo i bɛ musaka ni ka o bɔ tirage au sort o de bɛ kɛ ni maa fɔlɔ min kɔni tɔgɔ yera tirage la dɔrɔn tɛw bɛ jɔ ka ban pewu k'a di o de ma kalo 6 o kalo 6 ka taa se kalo 7 o kalo 7 ma mɔgɔ kelen ka villa tile o bɛ taa ni ka di o ma e fana maa min bɛ yen k'i tɛ fɛ k'i sen no tɔnko ni pariko ninnu na sa a ka nɔgɔn ni wari bɛɛ lajɛlen dafalen bolo i b'a ta i b'a di tunga lafiya ma o ma o b'i ka so jɔ k'a d'i ma n'o fana si se t'i ye wari dɔgɔdɔgɔnin de bɛ e bolo i b'o fana d'u ma u b'i ka so jɔ étape par étape fo k'a ban wa nin baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ maa min ka yamaruya o kɔnɔna la sa o de ye notaire ye aw bɛ baara ni ka ale boloda notaire ale ka fanfɛla la n'aw ye bolonɔ bila sɛbɛn kɛ notaire fɛ yen nɔ fo ka taa baara kun cɛ wagati min na a baara ale bɛ bila notaire ale ka bolo de kan o b'a yira k'a fɔ ko tunga lafiya mɔgɔw ka baara jɛlenya de don ale ni danaya de don o kuma la a y'aw boli piripiri aw ka se tunga lafiya mɔgɔw ma walasa aw bɛ se ka lafiya cogo min na aw ka sojɔkow la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.